te fedinya Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum bi kira feata no fle abangena matankalu de kira bangena الحمد لله القائل ادعوني استجب لكم والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا بركدا مسامين كواكا جوما أيوالي مبي أوجابي أمبي سالي دانفولا صوهر ماكا نوي محمد وي أنا سومغو أني مومد تغرو كوفوكا تا جودون سي على كانين أو بلا جيليني أوجما كلو سانو مينفي بيواجلو كene kono ambe Bamako Yirimajo Estadi 26 Marsi konana kabe Novembre kalo tile tani woro masamba fla anitani kononto o min bena mauludu denguni duguje min kerenkereyala anfa anan karamogo ho conseil islamique nyama bafe akangani nyumana ka dointa ka labo kenema ke duwa kalan keneye jema ubela jile meseka faranyogon kan ngania kele beni haminako ka iradaba masala noy alay keney abela be jamiyatul ansardin international fe noy fadie keneka anga mali karamogo baw chama katase almamu ko katase anga ladalamo jema be bo fambela jile fe kana beni ni duwa kalambay nye kasabuke kenen konnana duwa jami mimbe o te fen dogolenye barakun folola angunye yiralikawla noy kuma dira muma ulu bora kateme nga bi kerenkeren yala mina mi yirawla o ye anfa an karamogo ale la seli minke akene kono anga jeka anyema dawfe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseer ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Aslame ubi ani sokadi an farifonnen do jigiya nyumana alafe awye ani awye ananga jamana we wulena ambi mauludu dugo kala nyoro de la saminu jiradana alafe dugo chama ungera nin kenaka ala bado ala anye ala joroye acha mana andalembala ambi jeka minkeya ala tabi fiew mbife koma ayre bedelle mba kola adeledo akonununa akonununti ahakli wulible ata hakli chemble mbife ako famu adama denjugu do debe unibi fe katike hasidiya ni nyengo ya yerefe ya rabbi ala katike uwila bekelembe ka bla rezo ka ikabla chukola anje rezo do anda soro chukodo me ubuka ka la kalanye ko ukelembe ka sebe ko soro wajuli kele ko mugo ye nyondigi ko mugo bisheki mbanana ko mugo hake do sara bebga ka fo ika fo chukola c'est parce que adama de ni manase kana jingana ble o ye ala banana ngania jugu bi halakide ala ta to efiew ya rabbi ala ku jigi to tike ubi min fe gien kono ala kana no yuye ya rabbi ala ku dese ala ku jigi tike ala ku ka sewba ala ku ka sorowba Allahumma sajid bi hakil mustafa ami fe ka min fo chendo suro kalamba ne ko betaraso ambalema do bi to ya minu mbora dugu werewla ani minu mbora jamana dola olu bi shiyande ni kalamba na sisa dro bu ka mobili uta ubita
olu dalen yan sɔrɔ ka sunɔgɔ dugutila ma fɛ a fɔ fɔ fajiri da fɛ sa kɛ fulakɛ bi yan Sangare kɛ mais fulaw an t'a jalaki parce que ne ma d'a la fula yɛrɛ ye nin dabɔ a kama dɔ de kelen bɛ awaji bidɔ in k'o fa nɔnɔ na tewu n y'a dɔn nɔnɔ kumu de murutira awa bidɔn kɔnɔ mɔgɔw sunɔgɔbaatɔ o éclatera bon sunɔgɔbaatɔ mana hakilisigi tɛ yen bilen hakilisigi tɛ yen bilen hakilisigi tɛ yen bilen o kɛra min na ni nɔnɔ ye budɔn ci sunɔgɔbaatɔ kununna o pɛrɛnga de fɛ olu kulela o kɛra sunɔgɔbaatɔ tɔ minnu bɛ yen olu ko k'a daminɛna o bɛɛ de wulila sa min b'i kɛru ka bɔ sanfɛ min b'i kɛru ka taa yan fɛ dɔw joginna a kɛ kumanin na pompier welela n'o ye protection civile ye ala k'u sara hɛrɛ la welela yɔrɔ min na a n'u ka yan sɔrɔ a bɛɛ kɛra kelen mɔgɔ yɛrɛ tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 kan u taara n'u ye dɔgɔtɔrɔso la sɔgɔmada in na u bɛɛ labilala bɛɛ taara bɛɛ taara mais o kɛlen bɛ k'a sɛbɛn ko 80 banana 25 sara dɔ bɛ ka ko 15 sara bɛɛ bɛ ka k'i ta fɔ o tuma na ne b'a ɲini aw fana fɛ ala de b'an kɔlɔsi mais n'an bɛ bɔ ani minnu bɛ kɛnɛma an ka ko kɛ ni hakili ye k'an janto an yɛrɛ la ala kana an jugu sago sɔrɔ an na tuma na o tɛ se ka ɲɛ fo a ka ko kɛ ni hakili de ye jamana mana bonya cogo o cogo ni jamaba sigilen don a bɛ caya nin ye ala ka kisi bɛ kɛ foyi tɛ maa sɔrɔ a b'a hakili sigi a b'a janto nin na ne tɛ fɛ hali maa ka samara ka bɔ i sen na o ye jugu sago de ye ala kan'a kɛ ala k'u jigi tigɛ ala k'u jigi tigɛ o la an kun tɛ fɛ k'a fɔ mais o kɛlen bɛ ka nkalon tigɛ réseau kan ni mɔgɔ hakɛ sara ni mɔgɔ hakɛ hôpitalisera minnu taara a bɛɛ labilala a bɛɛ taara so a bɛɛ ko a caman bɛ terrain yɛrɛ la yan o tuma na an b'a fɔ Sangare ko fulaw ni nɔnɔ kana don terrain kɔnɔ nin kɔ aha ala ka kisi kɛ bon nin bɛɛ ye hakilisigibaliya de ye o ayiwa kuma fila fɔlen ye ala nin ye ko dɔw ko nɔnɔ tɛ ko fura bidɔn de don mɔgɔ si kun tɛ yan mun kun don ayiwa ko fulaw sen bɔra a la ko fura de kun don fura ko sumaya fura de kun don ko nɔnɔ tɛ ko sumaya fura o don wa ayiwa Kulubali bi yan buya bɛ yen ayiwa buya e de ye nɔnɔ fɔ n ye dɛ ne ni buya de ye ne wele k'a fɔ n ye ko nɔnɔ don sisan minnu yɛrɛ y'a ye u ko furaji de don ko nɔnɔ tɛ o tuma na Sangare sen bɔra a la fula de y'a fɔ ko nɔnɔ tɛ dɛ fulaw ko nɔnɔ tɛ yan o tuma na a gɛlɛyara fulaw ko nɔnɔ tɛ dɛ ko fura don o tuma na a yɛrɛ sisan fulaw bɔra bolo la ko fura don ala ka kisi kɛ nin bɛɛ ye hakilisigibaliya de ye Mali kɔnɔ yan an y'a ye an ka sous-région dɔw bɛ yen olu ye pétrini interdit mais o y'a sɔrɔ a bɛ gosi Mali la yan u bɛna bila fo i ka da la mɔgɔw bɛ mɔgɔw to temi de la k'u den k'a mɛnɛ k'a bila u kɛrɛfɛ a bɛ éclater dɔrɔn bɛɛ bɛ girin ten o y'a bannen ye mais a bɛ si ka ci maa si mago t'a la parce que o y'a sɔrɔ mɔgɔw hakili sigilen don u b'a fɔ ko denmisɛnninw don bi hali ni sen dara fila mananin fununen kan bɛɛ b'a yɛrɛ ɲini ala jamana ye hakili sigi ala
nin bɛɛ bɛ ala de bolo ala nin jamana in hakili sigi ala kana jamana in minɛ ni cɛnikɛlaw ye ɲumankɛla minnu bɛ yan ala a ko olu kosɔn i k'an ka jamana basigi ala maa o maa ko a bɛ don an ka jamana ni basigi cɛ ala o bɔ yen ala o bɔ yen jamana in sɛgɛnna mɛ ni ala sɔnna jamana in bɛ basigi a bɛ basigi mɛ fo hakiliw de ka na an k'a dɔn balawu wulili an ka jamana kɔnɔ jamanaden si ka hɛrɛ t'a la an ka ala wele an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kabini ala ka diɲɛ da juguya ti ban hasidiya ti ban ɲɛngoya ti ban nka ala kana an labila maa ye an bɛɛ ka an ka ŋaniya ɲuman miiri bi ka na mali ma ka na maliden bɛɛ ma n'an tɛgɛ dira ɲɔgɔn ma jamana in bɛ bɔ tan foyi tɛ se ka jamana in kisi an yɛrɛ kɔ mɔgɔw b'u yɛrɛ nɛgɛn o faransi bi yan dɛ a tɔgɔ ye di u ka fɛn tɔgɔ ye di minisima bi yan dɛ barikani bi yan non faransi minisima barikani k'u ni ce mɛ foyi tɛ se k'an bɔ bolola bɛn kɔ n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ bi ka hasidiya dabila ka niyɔrɔ ɲini jakuya dabila fo n ka n ta sɔrɔ jakuya la o dama de kelen bɛ ka jamana in bi bilahi an ye maliyɛnw de ye maa t'a n'a tigiya cɛ o perezan nomena ale ye jamana perezan ye a y'a ɲini a kɛra ye anw t'a ɲini an mago t'a la nka an ye maliyɛn ye an ye maliyɛn ye faso y'an bɛɛ jɛ ye an bɛɛ ka kan k'an ka faso jɔ biriki bila ni bɛn tɛ yen hali ni diɲɛ bɛɛ nana mali tɛ bɔ tan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ yɛrɛ janfa an filɛ o dingɛ de kɔnɔ a kɛra fan o fan ye an bɛ janfa dingɛ de kɔnɔ n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ bi nkalon bi dɔn an b'a gabakuru wuli k'a fili a mana bɔ fan o fan fɛ nka a ti ɲɛ bɛn kɔ dɛ anw y'o de kalan anw b'o de dɔn itasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juru la a kana fara n'a farala fanga si tɛ yen farali la ko i bɛ se ka ko dilan aha mɛ jamana mana kɛ fantan jamana ye cogo o cogo n'aw bɛnna tiɲɛ kan ka ɲɔgɔn minɛ bilahi ala bɛ bɔ da k'a ye ka fara k'an y'o fɔ an bɛ segin a kan faama minnu b'a mara bi f'u k'u janto fɛn dɔ de la u bilala yɔrɔ minnu na a maana de don minisiri bɛɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kunna danaya de don directeur de travail bɛɛ i bɛ yɔrɔ min kunna danaya de don jama ɲɛmɔgɔ bɛɛ i bɛ min kunna danaya de don ni danaya in dafara ala bɛ hɛrɛ k'i yɛrɛ ye a b'a k'i ka denbaya ye a bɛ hɛrɛ kɛ jamana ye mɛ an deli bɛ min na i bɛna bɔ a la dɛ n'i tɛ dangaden ye i t'i ta cɛ ka k'i kun i bɛ mun cɛ faso denw joli i bɛ joli de sɔli ka k'i kun wa bɔmu don dɛ a teliyara a sumayara a bɛ éclater don dɔ la tɔɲɔli kɔni maa o maa kɛra tɔɲɔlikɛla ye ala t'a to i la faamaw a ye tile a ye kɛ laadiri ye a ye baara kɛ tiɲɛ kan ala bɛ hinɛ jamana in na nin waati dekunnen an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ nin tɛ fitinɛ kuma ye mali besonnen tɛ fitinɛ na sisan a ma besoin balawu la mɔgɔw fagara de cɛw fagara musow fagara denmisɛnw fagara innocents olu de fagara u ma min u ma bɔ komi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na k'an yɛrɛ su ka kɛ ɲɔgɔn kan ko an ka ɲɔgɔn faga ko an ka ɲɔgɔn faga a ko dɔ na an k'an ka hakili sɔrɔ sa fila ye dɔngɔnɔ faga i yɛrɛ de faga dɔngɔnɔ ye fila faga i yɛrɛ de faga ayiwa a bɛ miniti fila di yan
ko faamaw ko k'u bɛna an ka kalanyɔrɔ la an b'u kunbɛn ka na a bɛ miniti 2 d'u ma. nin sanga in de la an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Alhaji Ibrahim Bokar Keita ye a nana ka na sen jɔ mawuludu kɛyɔrɔ la. Tous les presse, photographes, caméramans, bɛɛ ka sabati walima a ka positionner ka ɲɛ. Voilà l'arrivée du président de la République, son Excellence Alhaji Ibrahim Boubacar Keita. Président de la République, fana bɛ finijɛ la, banfula jɛma, complet jɛma, samara ka jɛ. A yɛrɛ fini min lakodɔnna a sɔrɔla ko IBK o modèle de b'a la. Organisateur lamɛn baara labɛn cogo la surtout président ka protocole u b'a bila yɔrɔ min na an ka baara kɛ ten. Ne b'i kabakoya mɔgɔ la mɔgɔ min b'a fɔ a den ye Hayidara ye u ye Hayidara ka kow bɛɛ ladege u y'o bɛɛ ladege k'i wajulu cogo bɛɛ ladege k'i fini don cogo bɛɛ ladege k'i sɔgɔsɔgɔ cogo bɛɛ ladege k'i ka garibiw bɛɛ ladege k'i ka segiritew bɛɛ ladege k'i feri don cogo bɛɛ ladege hali bilahi u y'o bɛɛ ladege aw tɛgi ye mɔgɔ ladege t'i baasi i bɛ min ladege kanu k'i juguya kɛ u bɛ sirifɛgɛ ladege k'a tila ka juguya. Hayidara ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka kɛ Hayidara ye u bɛ balo i la ka sɔrɔ u t'i fɛ bi mama ye ne sera n'u ye u pikiri kɛ ma n'i kɔ don n'i kɔrɔ fɔ mɔgɔ latigɛla mɛn o mɛn n'a ma sɛgɛn a bɛ ɲɛna don dɔ la a dɔw y'u si bɛɛ kɛ a sirifi la k'u ka kalan bɛɛ kɛ sirifi la. Jama dɔnni sɔrɔlen ma Hayidara tɔgɔ tɛ se ka f'u ɲɛna o de ye ne kamana kan o de ye ne dabali ma Hayidara ye taabolo bɛɛ bonya a ma taabolo dɔgɔya mɛ taabolo tɛ se ka ne lagosi n'u ma dabila bila kuma na ni ne wulila fɛrɛ tɛ n na dɛ ne wulila fɛrɛ tɛ n na dɛ i mana hɔrɔn bonya o b'i kɛ i ka jɔn ye o b'i bonya o t'i dɔgɔya i mana maani bonya o bɛ kɛ wara ye k'i dun dɔɔninbaga bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jɔnw ta ka taa di Hayidara ma mɔgɔ ma ta ɲɔgɔn kɛ mise bɛ ɲɛmɛ kuranɛ dɔnni dilan ka di Hayidara ma bani nɔgɔ ka kan wa a b'i kuranɛ dɔnni mérité maliyɛn ti mɛrɛ di mɔgɔ jɔlen ma u b'a di i dalen de ma. Ayiwa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi an ka kɛnɛ an ka faamaw y'a bonya k'a fɔ u bɛn'u sen jɔ ka foli bila aw la dunan ni dugulen ka foli bila aw la an bɛ sɔrɔ ka sira d'u ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ yan an tun bɛ ka dugawu kɛ jamana min ye ala k'a kisi ala k'a kɔlɔsi o ɲɛmɔgɔ nana o la an bɛna kuma d'a ma a ko a bɛna foli bila aw la ka sɔrɔ ka sira ɲini ala sago aw sago.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka se yan bi wulay na ka aw ye nin cogo in na a ye min don sura ala b'a dɔn nin kɛnɛ in fo ni ala yɛrɛ ye don min se a kana yan tunu ne na inshallah ni n bɛ Bamakɔ n bɛ yan ka tuguni nin kɛnɛ in a damu b'a dɔn o san na n ye kuma dɔw fɔ mawuludu la bani ka kɛnɛ kan ala y'a timɛ dɛ o kosɔn k'a ta o la fo k'a bila bi la a ma tigɛ ɲɔgɔn na dɛ n b'a ɲini halisa o daniya in ala ka dɔ fara o kan n ko wari mana koron cogo cogo ne tɛ se ka to ni mana nin kɛnɛ in kan ka na aw fo k'a bani waleɲuman dɔn k'a ɲini ala subahanahu wa taala fɛ halisa a ka an kunnaja ka taa fɛ ka dɔ fara a kan fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ ka hɛrɛ ni hɛrɛ don ka ɲɛsin jamana in ma ala ni aw ka cɛsiri a n'a ka dubabu de don aw bɛ min kɛ dugutila fɛ su fɛ an tɛ min ye mɛ an b'a dɔn an b'o de bolo an t'an ka cɛya bolo an tɛ wari bolo an bɛ o de bolo o de la an mana taa kɛnɛ fɛn o fɛn kan bonya min bɛ d'an kan ala b'a dɔn o ye ala ni jamana in yɛrɛ mankutu jamana kɔrɔ don bi jamana tɛ dɛ o de la an ko ala y'an da don a kuma na an k'an yɛrɛ dɔn jamana kɔrɔ ni ala ye a kalifa i la i b'a ɲini i ni mansaw ka bɛn i ni kodɔnnaw ka bɛn i ni dɔnnikɛlaw ka bɛn i ni jamana maakɔrɔw ka bɛn u k'i bilasira n y'a fɔ misiriba la n ko silamɛw baara gɛlɛman b'a bolo dɛ n'a y'an ye fɛn o fɛn na n'a tilennen tɛ a y'a fɔ an ɲɛna ka tuguni peut-être que bi an bɛ se ko dɔ la nka an ka se bɛɛ bɛ ala ta kɔfɛ an b'a dɔn fana fanga a kɛ min b'a la an b'a dɔn o la ala subahanahu wa taala b'a dɔn fɛn o fɛn ni an ka kan ka kɛ n'an bɛ se ka kɛ an b'a kɛ ka jamana in lakana an ka nalen ni bi tɛ min kɛla k'an ka armée lagirinya k'a kolonya k'a qualifier ala subahanahu wa taala b'a dɔn an ye min fana kɛ pour an denw ni kɛlɛ sen fɛ fɛn y'u sɔrɔ u kɔ u denbaya a bɛ ta cogo min na u yɛrɛ ka carrière a bɛ kɛ fila ye a bɛ doubler ka o fɛn d'u ma ala b'o dɔn ala kɛlɛ b'o dɔn nin kɛnɛ in tɛ nkalon kɛnɛ nin kɛnɛ tɛ politique kɛnɛ nin kɛnɛ ye tiɲɛ kuma de ye ala subahanahu wa taala tɛ nkalon fɛ ala kana dan ne kan ala kana dan ne kan politique nata foyi tɛ ne don o la jamana in kanu a bɛ ni na ala b'a dɔn kira b'a dɔn su ni tile b'a la n b'a dɔn fana aw ka dɛmɛ ale de y'a to fɛn caman nɔgɔyala an ye n b'a fɔ aw ye an k'an kɔlɔsi dɛ n'a bɛna fɔ an ye bi ko gɛlɛya min b'an kan maa minnu bɛ ka an dɛmɛ o la k'o kunbɛn gɛlɛya min fana don a tɛ mali kelen kan fɛn min don diɲɛ kɔnɔ bi bɛɛ ɲɛ b'a la maa minnu bɛ na ka bin an kan an ka misiriw kɔnɔ ka alimamiw kantigɛ k'an somɔgɔw faga minnu b'an dɛmɛ k'olu kɛlɛ n'a fɔra ko an k'an ɲɛsin olu de ma k'olu de y'an jugu ye an k'an miiri dɛ n ye maninka ye nka maninkaya tɛ k'a fɔ i bɛ dugu dɔ la min tɛ n yɛrɛ ye min na dɛ e bɛna ne den faga e bɛna ne fa faga e bɛ tila k'a fɔ ne ye ko e de ye ne teri ye non an ka sabali an k'an jugu n'a niw dɔn ala k'an kunnaja halisa nin kɛnɛ ye damu kɛnɛ de ye walahi ala ka dɔ fara o kan n ko an ka bɛn an ka siran ala subahanahu wa taala ɲɛ an ka siran ale ɲɛ
o la n b'a fɔ bani hakɛ to n bɛ segin a kan yan hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir n y'a fɔ n ko ni y'a fɔ n bɛ lafiya walahi n bɛ lafiya o de ye ne ye fɛn wɛrɛ tɛ n tɛ fɛn wɛrɛ la halisa duwawu min na kɛ bi bani ala ka minɛ jamana in ala ka taa ɲɛ kabini lawale la jamana gansan tɛ dɛ jamana gansan tɛ an k'an miiri o la an k'an jija an faw n'an mɔkɛw ye min kɛ kunun n'an ma dɛsɛ o la an ka dɔ fara o kan dɛ ka duwawu kɛ a ye halisa an bɛɛ ala k'an kunnadiya ala k'an dusu siri ɲɔgɔn ma ala k'an dusu kɛɲɛ n'i y'a fɔ n bolo jannen don nkalon tɛ bɛɛ ɲɛ b'a la ko dɔw kɛra jamana in kɔnɔ ni tun mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ a tɛ kɛ mɛ foyi tɛ yen ni n tɛ sɔn min ma Mali kama foyi tɛ yen ne tɛ sɔn min ma Mali kama n y'a yira bɛɛ y'a ye donc halisa an ka sabali fɛnba don dɛ fanga tɛ siran nka fanga bɛ kodɔn dɛ fanga bɛ siran ala ɲɛ o de la fanga bɛ sabali donc an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ jamana mɔgɔw b'o de la bi an ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka to ɲɔgɔn kɔ ka siran ala subahanahu wa taala ɲɛ foyi tɛ se k'an kɛɲɛ ɲɛ in kɔnɔ a foyi t'an kɛɲɛ halisa alhamdulilayi rabil alamina ala k'an ka jamana basigi bani i ka kɛnɛ san o san ala ka dɔ wɛrɛ fara kan a se b'a ye ala ka yira n na n nana a ye n bonya ala k'aw bonya ani cɛ ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye a ka to b'a sɛlɛ mamadu ni n ka kuma kɔnɔ n donna maa ma gasi la cɛ muso denmisɛn maakɔrɔ i bɛ yafa n ma ala na kira kama a ka to b'a la sɛlɛ yɛrɛ mamadu n bɛ nin tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ale bɛ sɔrɔ k'a ka kumaw kuncɛ. Ayiwa o la sisan an b'an ka faamaw fo n'u nana an bonya an ka kɛnɛ kan a diyara an ye an b'a fɔ k'u ni ce k'u ni baraji ngo ye layidu minnu kɔni ta a kelen ma dafa a kelen ma dafa wulibali don mɛ ala bolo kɔfɛ aw ni bolo wɛrɛ o bɛ kɛ wa non wallahi ala bolo kɔfɛ anw ti bolo wɛrɛ minɛ o tɛ kɛ o ni min kɛra an b'o de fɔ ni min ma kɛ an t'an da de o kan dɛ a yɛrɛ ɲɛ bɛ balɔntanyɔrɔ fara ka a sokɔnɔna fa kɛnɛmana a ye taa kɛnɛmana lajɛ mɛ a ka bon hakili ma nin bɛ se ka kɛ jamana jumɛn in kɔnɔ jamana jumɛn ko jamana ɲɛmɔgɔw t'a lajɛ ka yɔrɔ dɔ ɲini mɔgɔ a ka jamana denw bɛ se ka lafiya yɔrɔ min na a y'a lajɛ ni mawuludu ni balɔntan bɛnna don min na an bɛ mun fɔ hali kunasini u y'an ka mikoro bɛɛ bɔ yan k'an ka fɛn bɛɛ bɔ yan an ka baarakɛla ninnu ala k'u sara dɛ cɛw don an ka fɛn installation u y'a bɛɛ bɔ yen ko balɔntan bɛ yen o balɔntan kɛra alamisa de ya jeudi tɛmɛnen alamisa tɛmɛnen a bɛ n'a kun bɛnna an ka kalan ma don anw de ta kun bɛ dabila o jamana ɲɛmaa k'a jɔya ka layidu di bɛɛ ɲɛna k'a ye hectare 150 di silamɛw ma hali sini a ma kɛ dɛ a ma kɛ n b'a fɔ a ye ko a ma kɛ a k'a faamu ko a ma kɛ mais c'est pas que an mago b'a la anw mago t'a la olu bolo an mago t'a la ala y'a d'an ma fanga ye layidu ta a ma dafa mais anw jɛn'a kɔ an t'a fɛ ala ye dɔ d'aw ma o b'an bɔ manil fars manil jabbar manil muhyi manil mumitu
من الناصر من الكافي واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا نعم أما نقمة دفنمي أو نافو كم نامبل مو كوكو دمننا نو يدونغنو ني فلاوي أنغو فلا كلته دونغنو كلته فنجو دو de dona nzengoro kwa bansu ka kenyonga anga nyerefa tarusa ko nasoro o de bi jamana inka o de la nyafo ni e mo kelen faga malla malien mana malien kelen faga I yere de faga wallahi I yere de faga ni ba qorodo malien ka nga sa malien no fede mais malien ma nga malien faga ay Allah akbar anga nga sa nyogo no fede mais ama nga nyogo faga Allah akbar ola fenjugu de ba nse ngoro ala ka ngisi utoro amin amin ala so ala ka ngisi utoro amin moludu temeni ndenge aninga kalande madu konate ajala kile do ve Allah akbar comme ale bara menunge nyafo ya ningene nga kakoro sigatola aye ponjo million keme aniko afaso yi Allah akbar mais sisa abika ka pondo dla aye otogo da idra yere la mato o million hakedo fo akaba siga Allah akbar madu konate abika kaninga fa c'est-à-dire ni ende fo islamiyya te kuma yew anga shi misiri kono misiri ka bianga nga kolosi juru ka jan jalamugu melekeledo la islamiyya ka ala don ka siranye ka barake sigatala zamzami konate ale bika ka gouvernement ka bara de ka sobi Allah akbar gouvernement bara Allah afaso ye fi sabilillah Allah akbar sisa ay ponda mene ala de bo million nkeme hakedo parce que mo sitse ka ala yere tse ka fevo na maba Allah akbar oje o bara bisena Allah akbar adamne na fa sira yoro jan akele de bika ka ke akele afaso ye fi sabilillah islam ye ninde kuma mugu bayinte ni yoro nyini pumaw mati fili ni yoro nyini pumaw ni e mo prebere gabe anti jenini amba dota amba bota wunyini nga kwa ye munga afaso ye foi abali kunate ala kasara amin amin ala so kunate ala bi saraha inshallah bike me mbi jala ki yoro mina ni jingini na wala de ne kera chikoroba ye mawludu la on tise ka donge ble kama wasa ay Allah akbar on de ka mbolo korota ka lama sufi bilali ye wele da ko nyine mawludu ko don ye konguru ye ne ko bashi te ngo bilali nyame ngonga ni ala sona mba to eni konate ma Allah akbar mais nye konate ko ni tay ma bilali tay folo voilà nga konate tay ma va Allah akbar ama va fiyew ay yara ko manye dem seti yarata subhanallah Allah akbar ajala kiledo akaramo ba kerefe mba fo akaramo ye kwa jala kiledo ida kalande jala kiledo Allah akbar no e shekne Allah akbar o ka kalande do ala ka sancha man yirana amin amin ala so ambe minyine ala fe sisan gundo min bi jamana na sumaya siraka ala de ba don ala ka jamana suma amin amin nene kongo aunti fara maka ka fama nini haidara toke abada fo lahara Allah akbar oteke ni te fama fe o yi kungo yi mais fo ni mi ma fare ka fanga nini e ko fate lafiya o bate lafiya aunti fama nini Allah akbar sigatola ngonga dine te fe on fenve o tise ka ke an ve ka citoyen o tise ka ke Allah akbar
ne nomena au conseil la 600 nye ko bɛ k'u fɛ k'a ɲini u fɛ ala kama ne tɛ se ka au conseil baara kɛ n y'a f'u ye ne tɛ se ka au conseil baara kɛ n tɛ se ne chargelen don n ci ka ca au conseil ma n y'a fɔ n ka mɔgɔ ye Sɛkinɛ Jawara sigilen filɛ n dɔgɔkɛ Mufa Hayidara filɛ n ko a ye mɔgɔ dɔ ta an k'o tigi dɛmɛ o k'a kɛ ne Hayidara tɛ se ne yɛrɛ selen tɛ ka n kungo dilan n'a ye n bila au conseil ko la n tɛ se an ye kalo 3 de kɛ ɲɔgɔn na a ma ɲɛ n ye kuranɛ da kan n galan na n ko n kalenna kuranɛ na ne ti k'a ye abada ni au conseil bi kɛ a ka kɛ n'a ti kɛ a y'a dabila ne Hayidara ti k'a ɲɛmɔgɔ ye o bɛɛ kɔ u taara ne tɔgɔ di minuit surunyalen ko candidat bɛna fermer u ye ne tɔgɔ di n t'a kalama fiyewu ni ala cɛ ka sɔrɔ dugu jɛlen ka n wele ko ne kɛra au conseil président ye n ko n yɛrɛ ɲinɛma wa ko wayi k'u bɛɛ kumana k'u ko ni ne don vote tɛ yen ko ne de bɛ k'a ye mɔgɔ nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo ne jɛna ni au conseil président ye ka n ka kalen saraka bɔ k'a sun don mais n bɛ fɛ ka min fɔ anw donnen ni sisan cɛ n baarakɛɲɔgɔn bi yan ko belebele 3 de nana min b'anw ka diinɛ sɔsɔ maa ma bɔ a si kalama an ye faamaw wele k'a yir'u la nin min filɛ nin ye nin b'anw ka diinɛ sɔsɔ an bɛ fɛ a ka nin da yan u ye layidu ta n ye o yɔrɔ la k'a banna ye mankan ko don wa u nana n'u ka sariya ye e ta tɛ dugukolo ye e ta tɛ diɲɛ u nana n'u ka sariya ye i y'a ye nin ne ka silamɛya tɛ taa i b'a yira a tigiw la nin ne ka sariya tɛ taa n'u ko an tɛ ne hakili la kɛlɛ bɛ yen de a 3 de kɛra sisan a 3 bɛɛ la a kelen kelen bɛɛ n'a bilala sira wɛrɛw kan diɲɛ bɛ wuli bi mais a 3 bɛɛ datugura k'a bila yen pewu maa si ma mankan mɛn anw bɛ diinɛ dɔn tan de ala tɛ min fɛ o ka dabila mais a tɛ se mankan na o n'u ko an tɛ sa o de ye mankan ye n'u k'u bɛ ko min kɛ mais diyagoya ye bɛɛ ka kɛ silamɛya Mali tɛ silamɛ jamana ye koyi silamɛw de ka ca Mali la Mali c'est laïque kɛ chrétien boli sɔn fara bato sa misiri kɔnɔ ni ne ye silamɛ ne ka silamɛya bi n gusaya Mali chrétien ye wa an bɛɛ ta ye Mali dugukolo de ye ni ne ye silamɛ ye ne ka silamɛya bi n gusaya Mali boli sɔnna ye wa Mali niveau la an bɛɛ ye maliyɛn de alors i ta kɛ mais kana bi mɔgɔw kan ni mɔgɔ wɛrɛ ko a bɛna n'a ta ye min n'i ta ti bɛn i b'i ta bɔ a kɔrɔ mais n'a ko i ta ti bɔ a kɔrɔ n'i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ anw ti faama neni n'o tɛ maa min kan ka faamaw fa n'u ba neni ne de don Mali bɛɛ ne don n ka hakɛ bɛɛ minɛna a bɛɛ tu mawuludu maa 100,000 ni kɔ étranger o de bɛ Mali kɔnɔ bi Bamako yan ne fɛ yen Bangɔni na sigiɲɔgɔnw sɛgɛnna mais min sigiɲɔgɔnw fo Bangɔnikaw ala k'u sara sigiɲɔgɔn ɲumanw don mais kabini a ma se an ye énergie ɲɛmɔgɔw wele an ko dunanw nana mais chaque 10 minutes courant bɛ tigɛ jamana nin bɛ kɛ jamana jumɛn na o to yen nin tɛna ba yirika in gouvernement ka dɔgɔtɔrɔ kelen tɛ yen min bɛ t'i jɔ ko mun bɛ yen gouvernement ka pompier kelen tɛ yen protection civile k'a fɔ gouvernement ko aw ka taa ka mobili jɔ Hayidara ka yɔrɔ la n'a 100,000 ni kɔ yɔrɔ kelen maa t'a dɔn min bɛ kɛ a y'u ɲininka u ka mobili kelen ma jɔ ne ka yɔrɔ la ko an bi
dunanw kisi o ye gouvernement national jumɛn ye a y'u wele k'u ɲininka n'u bɛ dunan ninnu balo cogo dɔn ou bien u b'u si cogo dɔn mais an ka droit don an ka droit don an ka droit don o kɔfɛ an tilala k'u jama bonyana Bamako 17 kilomètres foro la an ye maa ba 50 maa ba 60 ɲɔgɔnna bila ka taa yen pour que quartier ka lafiya dɔɔni mais an ko faamaw ma a ye mɔgɔ di min bɛ ninnu kɔlɔsi u ko mɔgɔ joli an ko mɔgɔ 100 u ko bon don o don i bɛ 100 sara bilahi o mɔgɔ 100 min taara ka mɔgɔw kɔlɔsi don o don an bɛ 100 de sara Mali gouvernement ye don o don 100 ka malidenw kɔlɔsi ne de b'a sara ni maa kan ka faamaw fa n'u ba ni ne de don ala ko fiɲɛ daba ye ko jama bonyana na kojugu ko fiɲɛ bɛ ka tigɛ mɔgɔw la u bɛ ka forcer protection mɔgɔw ka ɲɛ ma n'a ti ɲɛ an ka bila jɔnɛ dugawu kɛ an ka mɔgɔw labila dɛ a bɛ yafa ma koyi parce que dusukasi min b'anw kan jamana ko in na anw tɛ se k'an ta lakali mais anw ti maa fɔ nɛni an ti maa ba nɛni an b'an faso sumali de fɛ hali n'anw tɔɲɔlen don ala k'an n'aw dɛmɛ an jugu ala k'u dɛsɛ ala k'u jigi tigɛ ala ka don an n'u tɔɔrɔ cɛ ala ka fɛn bɛɛ kɛ hɛrɛ la an bɛ fɛ a k'a basigi ko ka kɛ hɛrɛ la dugawu bɛna kɛ bɛɛ b'i ka baraji sɔrɔ mais n'a ye bousculade in daminɛ ayiwa n y'a fɔ a ye juguw tulo ma jɔlen de don ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ala kana foyi fɔ ni ɲuman tɛ o dugawu bɛna kɛ sisan ko minnu bɛ kɔnɔna na mɔgɔ kana bɔ dɛ kɔnɔnama bɛɛ ka to yan miniti 30 pour que jama ka taa n'o tɛ taa fɔ si tɛ yen bilen an b'o ɲini aw fɛ ala kama ni maa min y'a labato ala k'i ka dugawu minɛ ni maa min y'a labato ala k'i nakun ye ala k'an ka jamana kisi ala k'an juguw dɛsɛ ala k'u jigi tigɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم إنا قد هدرنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك فافد علينا ببركته خلق العز والتكريم واسكننا بجواره جنات النعيم ومتئنا بالنظر إلى وجهك الكريم وعجرنا من إكابك الأليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبأصحابه الأبرار والشرفاء كن لنا عونا ومعينا ومسفعا وبوئنا من الجنة قصورا وغرفا اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار والنجينا من جميع المخاوف والأخطار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفور إنك عزيز غفار وبلغ اللهم واوصل صواب ما قرأ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة ومولد الشريف زيادة في شرف نبينا صلى الله عليه وآله وسلم ثم في شرف آله وأصحابه وآل بيته الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أروح أبينا آدم وأمنا حواء وما توصل منهما من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وآله وسلم وإلى أروح من كانت التلاوة الشريفة لأجلهم وسببهم
وجهتهم أنت أعلم بهم منا خاصة وعلى قبورهم منك النور نازل مولانا رب العالمين وأوصل اللهم صواب هذه التلاوة منا إليهم واجعله نورا نازلا عليهم وجف العرض عن جنبيهم واصفي اللهم لهم في قبورهم مد بصريهم وارحمنا إذا سرنا إليهم كذلك اللهم لهم ولمجاورهم ولسكين تربهم ولسائر مقابر المسلمين ولنا ولوالدينا ولأستاذنا ولأستاذ أستاذنا والأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق الدعاء علينا ولمن أوصونا ولمن أوصيناه بالدعاء الخير ولعبيدك الحاضرين السامعين ولكافة أهل الإيمان أجمعين وحرمنا على النار وتوفنا مسلمين وادفع عنا شر الظالمين وادفع عنا شر الظالمين وادفع عنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آمن بلادنا وبلاد سائر المسلمين والحمد لله رب العالمين صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين an bɛ miniti fila kɛ k'an ɲɛsin Ala ma a fɔra ko mɔgɔw kana bɔ a fɔra ko mɔgɔw kana bɔ jama min bɛ kɛnɛ ma n'aw bɔra ka ɲagami u la sisan dɔrɔn a man ɲi a ye sabali mɔgɔ kana bɔ a y'aw sigi a y'a to kɛnɛma mɔgɔw ka janya dɔɔni fatiha bɛna ta a b'aw sigi olu ka taa dɔɔni n'o kɛra an jigi bɛ kisi min kan Ala bɛ bɛɛ kisi Ala k'an bɛɛ kisi Ala ka bɛɛ ɲuman don mais a ye kumaw mɛn a ka sabali a ye muɲu a kana taa fayida in jɔn de y'a di tabligh san o san ale de bɛ fayida d'an ma a ko ɲinɛ fayida a ye min di arakan fila don n'i ye suratu fatiha kalan i bɛ nasuru kalan iza jaa nasrullahi siɲɛ 21 arakan filanan na fatiha kɔfɛ i bɛ tila ka iza jaa nasrullahi kalan siɲɛ 21 i bɛ salamu bila salamu bilalen kɔfɛ i bɛ sɔli kira ka siɲɛ 100 i bɛ astaghfirullahi siɲɛ 100 kɛ ko hami gɛlɛn o hami gɛlɛn b'i la ko i k'a essayer ni min y'a kɛ Ala k'a minɛ kumana an k'an ka ɲɛsin Ala ma sisan maa ni maa t'a la bilen bɛɛ b'i yɛrɛ bolo sa min b'i fɛ a fɔ Ala ye an ka sɔrɔ ka fatiha ta nka an mana ta fɔ Ala ye a ka jamana in kalifa Ala ma a k'an ka sɔrɔdasiw kalifa Ala ma a k'an ka finitigi bɛɛ kalifa Ala ma Ala k'u kisi an ka finitigi bɛɛ. الحمد لله رب العالمين
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أيسجي kɛnɛma mɔgɔw ka taa an b'a ɲini kɛnɛma mɔgɔw fɛ olu ka sira minɛ olu ka taa an bɛ muɲu dɔɔni kɛnɛma mɔgɔw ka taa an b'a ɲini ala fɛ duwawu ninnu ala k'u minɛ ya rabbi jamana in ala ka basigi don a kɔnɔ jamana finitigiw ala k'u kana u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka ala deli an ka farafinna ala ka basigi don a dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka ala deli san wɛrɛ an ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛba in kɔnɔna na an karamɔgɔ wasalenba san wɛrɛ a ka ye an ɲɛfɛ nin duwawu kalan in na an n'a ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wasalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Mami mi kira fene bo fene ti mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle abangena matankalu de kira bangena